Autorité de la transition an bɛ yɔrɔ min na sisan u ka politiki dabila ni maliyɛnw ye quoi u ka politiki daminɛ ni maliyɛnw ye gouvernement kura walima kɔrɔlen gouvernement falen o falen o de bɛ na ka na jamanadenw ka an bila musaka kurabɔ la expliquer b'an fɛ yan ɲinan y'a san 10 ni kɔ ye tiɲɛ don jaabi dɔw ma sɔrɔ mais an kana ɲinan u nana mun kama a fɔra k'u nana don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ma na kɛlɛ kama ne ye Mamadu Traoré parti union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o président ye ne ye n bɛ front contre le référendum n b'o tɔnden dɔ ye politique ko bunakun kan ni ko dɔ kɛla an b'a fɔ o ma ko acte politique président Assimi Goïta o ye min kɛ sisan nin ye acte politique de ye o acte politique mun de nana n'a ye n'i sigi ka lajɛli kɛ référendum de kɛla sisan politique mɔgɔ dɔw ko k'u b'u dɛmɛ walasa ka u la gagner yɔrɔnin kelen ko n'o kɛla an y'a ŋunuŋunukan mɛn dɔw bɛ don gouvernement la dɔw tun b'a kɔnɔ ka ban bon ni i ye baara kofɔ mɔgɔ ye ni baara ma kɛ a sira fɛ fɔ jaabi de ka di politiquement o jaabi de ye nin ye référendum kɛla échec ye u bolo donc minnu ye a dunun ni balan fɔ k'a fɔ ko anw de ye politique mɔgɔw ye anw de ye association ye an n'aw bɛ jɛ la an bɛ score ɲɛnɛma d'aw ma u ma se ka score ɲɛnɛma di minnu fana tun jigi dalen don a kan ko n'u ye score ɲɛnɛma di k'u bɛ don gouvernement la olu ma se k'a di o de kama a y'u bɛɛ gɛn ka bɔ gouvernement kɔnɔna la nin ye acte politique de ye président Assimi Goïta nin y'a kɛlen ka politique fari ta sisan an y'a faamu ka da o sira de kan 97% o de fɔla mɔgɔ joli bɔla ka taa voter ni mɔgɔ 10 bɔla ka taa voter mɔgɔ 1000 na ni mɔgɔ 8 passela o la o ye 97% ou bien 98% nka ani mɔgɔ 1000 de bɔla ka taa voter olu tɛ kelen référendum kɛla échec ye a kɛla an bɛɛ sigilen ɲɛnina la a fɔla k'a fɔ olu man ka référendum organiser wa fɛnɛ a yiralaw k'a fɔ ko sariya sɔsɔ don u ma tɛmɛ o sira fɛ n'a ma tɛmɛ o sira fɛ k'a kɛ gɛlɛya bɛ malidenw kan nin waati in na kuranko gɛlɛya b'an kan baloko gɛlɛya b'an kan nafoloko gɛlɛya b'an kan an bɔla ka ko min kɛ hali lakana yɛrɛ an kɔni tɛ kɔfɛta ninnu dɔn a fɔla ko l'armée monte en puissance wa o kɔni an b'o ye télé la hali n'an tɛ yen k'o jaabi jɔnjɔn sɔrɔ nka min b'a nagakɔrɔ yan bi lakanabaliya ɲɔ ɲalen don Bamakɔ n'a lamini bɛɛ la i tɛ se ka bɔ yan ka taa Kayi ni attaque ma kɛ i tɛ se ka bɔ yan ka taa Kita ni attaque ma kɛ hali Buguni ni attaque ma kɛ donc o yɔrɔ ninnu na mɔgɔw hunafalen tɛ n'u hunafalen tɛ n'i ko ko mɔgɔw ka bɔ ka taa voter mɔgɔw tɛ bɔ donc to min fɔla EJ fɛ anw ma da to in na ka d'a kan ko SEM ni modèle bɔla ka min kun fɔlɔ fɔ o EJ tilala ka yɛlɛ o sanfɛ fo ka tɛmɛ a dan kan donc an kɔni bɛ min ma bi nin gouvernement min sigilen filɛ nin ye nin ye jaabi min bɔla référendum na nin y'o jaabi de ye u y'a ci u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ n jigi tun dalen don aw kan an m'an jigi fa donc a ye bɔ gouvernement kɔnɔ a ye taa sɛgɛlafiɲɛ bɔ an b'a fɔ n ko autorité de la transition an bɛ yɔrɔ min na sisan u ka politiki dabila ni maliyɛnw ye quoi u ka politiki daminɛ ni maliyɛnw ye gouvernement kura walima kɔrɔlen gouvernement falen o falen o de bɛ na ka na jamanadenw ka an bila musaka kurabɔ la parce que hali ministrew sigili o ye musaka bɔ de ye wa ni dossier fɛnɛ bilala dossier kura tali i k'a faamu o bɛɛ ye ko wɛrɛ de o bɛ jamana bila retard la non ministre ka installation jagoya ni ministre sigila a bɛ installer don a b'a installer ni musaka mun ye o bɛ yen a bɛ se ka kɛ ministre bɛ sigi ale b'a fɔ ko fauteuil man d'a ye o n'a ɲɔgɔnna misɛnninw mais o ye musaka de ye jamana ma o yɛrɛ tɛ problème ye dossier n'i nana sisan f'i ka dossier ɲini ka dɔn mɔgɔ min ye baara daminɛ o y'a bila sira la e tilala ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye min bɛ kan ka continuer n'o baara ye n'an ka ni Mali in tɛ n'i ye jamanabaw ta k'a lajɛ i b'a ye gouvernement bɛ sigi u bɛ président ka mandat kelen kuturu de kɛ gouvernement falen falen an ka politiki dabila malidenw sɛgɛnna an ka bɔ o kɔnɔ expliquer b'an fɛ yan ɲinan y'a san 10 ni kɔ ye tiɲɛ don jaabi dɔw ma sɔrɔ mais an kana ɲinan u nana mun kama a fɔla k'u nana don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ma na kɛlɛ kama bon n'an ko k'u ka kɛlɛ kɛ ni kɛlɛ mandat ma d'u ma u tɛ se ka kɛlɛ kɛ an kana ɲinan o yɔrɔ kɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye n'a b'an ka jamana wolomasiri tabagaw ni jamana minnu bɛ ka jamana mara bi n'u kɛlen don ka minɛn bɛɛ di an ka wolomasiri tabagaw ma k'a fɔ k'olu de bɛ se k'an lakana a ɲɛ ma problème t'a la o bɛ se ka bɛɛ labila mais an bɛ yɔrɔ min na bi n'i bɛ mɔgɔw labila i kan ka ɲininkali de kɛ i kan k'i sigi k'a lajɛ mun de bɛ yen n bɛ se wa n tɛ se wa an kɔni bolo maliden dɔw bɛ baara la yen mɔgɔw 4,000 jate olu ka baara ko bɛ kɛ cogo di o ye kelen ye filanan ye jumɛn ye minnu bɛ MINUSMA kɛlen don ka kalani sira ta k'a bila yanni kɔrɔnfɛla cɛ o bɛ kɛ cogo di donc n'an bɛ baara fɛn fɛn kɛ a ka ɲi baara in ka jɛ hakili de la k'a fɔ ko kɔlɔlɔ t'a la kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la n'a y'a sɔrɔ an ka autorité ma labɛn
n'u ma labɛn a ko kama kɔlɔlɔ b'a la fɔ kɔlɔlɔ juguba nka n'u labɛnnen don a kama olu de b'a dɔn olu de bɛ jamana kɔnɔ olu de bɛ ka jamana mara MINUSMA ka sɛbɛn n'olu ka sɛbɛn olu de b'a dɔn mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o la kɔlɔlɔ tɛ sɔrɔ a la mais n'o tɛ kɔlɔlɔ b'a la bon an bɛ malidenw fɔ an b'a ɲini autorités fɛ Mali sɛgɛnna transition sera ban kuma ma an bɛ bɔ kuma jumɛn ni transition kɔnɔ u k'o fɔ an ɲɛna an mago bɛ élection présidentielle chronogramme na an mago bɛ communal chronogramme na date ka maga o la an yɛrɛ ye législative référendum kɛ sisan o jaabi yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ donc an k'a lajɛ an ka bɔ nin kɔnɔ walasa malidenw ka tagabolo kura sɔrɔ kɛlɛ min bɛ Mali in kɔnɔ a bɛ se ka ban a tɛ se ka ban cogoya si la fiyewu fo an bɛɛ k'an nata bila an ka ɲɛsin jamana ma jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ o cogoya de la ka bɛɛ lajɛlen fo. Merci beaucoup.